will make America strong again. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump kanubagaw kan ka fara ɲɔgɔn kan juma natɔ a tɔgɔla soba n'o bɛ wele ko Trump Tower u dalala la New York kaw fɛ u y'a lase k'a fɔ ko jaabi minnu bɔra ka kiriko kun kan n'o kɛra sababu ye ka jalaki bi a kan kɛra ko namaralen de ye wa ko min labɛnna jamanatigi Joe Biden a n'a ka jamana fanga fɛ. Donald Trump ale min ye républicain ka cɛbɔ ye jamanatigi sigi kalata la. Walasa aw ka se ka nin koɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen faamu a bɛɛ lajɛlen sigira sen kan Biden a n'a ka kulu de fɛ. Kuma dɔ la a n'a yɛrɛ ka jamakulu fɛ wa nafamayɔrɔ ye min ye ne yɛrɛ t'a dɔn ni Biden yɛrɛ bɛ bɛrɛ kalama nin ko in na bawo n t'a dɔn n'a bɛ fɛn kalama a la nka a kɛra cogo cogo ale de ye jamanatigi ye wa an tɛ se ka dɔwɛrɛ foyi kɛ fo k'a tɔgɔ don nin ko in na. Biden ye laseli kɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔna la ko Ameriki jamana ka kiriko kan ka labonya kosɛbɛ. Jamanatigi Biden a ko nin ko in ɲɛma jɔlen tɛ wa a ko cɛ ka jugu kosɛbɛ min tɛ jɔyɔrɔtigiya yira n'o bɛ tali kɛ kumakan dɔw kan k'a fɔ ko namara ko dɔw donna kiriko taabolow la k'a sabu kɛ ko kiri jaabi taabolow ma u ja. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump min ɲangina kiritigɛla dɔ y'a lase ko namaraba de yera gafe dɔw la minnu bɛ tali kɛ sanni feere siraw kan n'o dɔw yirala ni taabolow ye ko n'o kɛra sababu ye ko ka feere dɔw latigɛ ani fɛnɛ ko ka nafolobamugu dɔ labila ka di muso yɛrɛ jabola dɔ ma min ye jabolangana dɔ ye ko walasa ko ka se ka yɛlɛma don jamanatigi sigi kalata jaabiw la o min kɛra san 2016. Kiritigɛla ɲɛmɔgɔ procureur Alvin Bragg y'a sɛbɛntiya ko mɔgɔ camanbaw de kumakan lamɛnra ka kɔn kiri jaabiw bɔli ɲɛ. Alvin Bragg n'ale ye Manhattan kiritigɛso ɲɛmɔgɔ ye n'o bɛ wele ko procureur général fɛnɛ y'a lase. We have the most important voice of all. And that's the voice of the jurors. An sera ka kumakan sɔrɔ kumakan minnu tun nafa ka bon kosɛbɛ. Kumakan minnu kɛra ni kaliliw ye jamanatigi kɔrɔ Donald J. Trump ɲangira ni k'a ka ɲangi lakodɔn ka kɛ ni jalakilikan 34 ye n'o dɔw bɛ tali kɛ sanni feere ani jago gafew olu dɔw bayɛlɛmali kan. Ameriki kalatalaw kɔni sinsina kan k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Trump tun bɛna sɔn ko ka yɛlɛma dɔw don u ka kalataw la kalata min baaraw jilajalen don kosɛbɛ. Mena Bose ye nin fɔ ale ye Hofstra sanfɛkalansoba kalanfa dɔ ye. The question is really for undecided. Ɲiningali kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen bɛ tɛngu ka taa kalatalaw de la minnu tun ma jɔ u ka kalatala labilalenw ka koɲɛw ɲɛkɔrɔ. Kalatala minnu jigi tigɛra ni jamanatigi Joe Biden ka taabolow ye k'a sabu kɛ ko damadɔw ye n'u tun labɛnnen tɛ ka kɔkɔrɔmadonni kɛ ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma o bɛna sɔn ka kɛ yɛlɛmaba de ye. This could make a big difference. Kalatala Texan Colton Court kɔni y'a jigiya k'a fɔ ko kiritigɛ jaabi minnu bɛɛ lajɛlen bɔra kɔni kɛra jɛlenya kan. Colton Court ale min ye Texas kalatala ye y'a lase ko n t'a dɔn tigitigi kiri jalatigɛlibagaw ye fan min ta nka a bɛ i n'a fɔ a kuɲɛ kɔni ma lakili wa aw b'a dɔn ni kiri lafasabaga hakɛ ka ca dɔrɔn n'u bɛɛ lajɛlen ka kumakan bɛnnen don kelen ma i b'a dɔn o kan ka kɛ taabolo sira kelen jɛlen de ye u ka se ka kiritigɛw jaabi di. Curtis Nayo kɔni y'a yira ko kiritigɛ kow taabolo lajiyalenba tɛ. Curtis Nayo n'ale ye Texas kalatala ye y'a lase ni jamanadenw ma se ka jamana kirikow taabolo lajiya ka ɲa k'a dɔn ko minnu b'a kɔnɔ nin waati in na u tɛ se ka taabolo lakodɔn ni jamanatigi dɔ ye i n'a fɔ min bɛ senna kabiri san 7 ka se san 8 ma ka taa jamanatigi kɔrɔ fan fɛ u ka kan ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la k'a dɔn jɔnw de bɛna kɛ degun sɔrɔbaga ye don nataw la. Jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka surunadonnikɛla Todd Blanche ye a lase k'a bɛna wele bila kokura segin ka se ka kɛ kirikow kan ko hali ni yɛlɛma dɔw bɛna don o baara ninnu na. Nin kɛra Alabama kalatala dɔ Bill Adams ale ka laseli ye. A ko ne kɔni kɛlen don k'an yɛrɛ minɛ ni nin hakilina ye kosɛbɛ min bɛ tali kɛ kalata kan ka ɲɛsin maa nilagɛlɛn ma min ɲangira nka n dalen t'a la k'a fɔ ko nin maa juguba in kɛlen don k'a yɛrɛ jate i n'a fɔ maa min ɲankilen don n hakili kɔni b'a la a hakilina jaabi labanw bɛɛ lajɛlen bɛna sɔn ka bɔ a ma. Californie kalatala musoman dɔ Tracy Lewis ko nin kiritigɛw jaabi kɔni b'a yira k'a fɔ ko jamanatigi kɔrɔ Trump kɔni tɛ fanga sanfɛ. Tracy Lewis ale min ye Californie kalatala ye y'a da kan n preselen tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ wa nin bɛ fɛn camanbaw de cɛ ma fɛn minnu bɛ yen nɔ minnu ka kan ka kɛ ni lasɔnni ye wa n jigi b'a kan k'a fɔ ko nin bɛna sɔn ka yɛlɛma don kow taabolo la ka fara o fana kan maaw bɛna sɔn ka faamuyali sɔrɔ ko u tɛna yamaruya sɔrɔ ka kɛ jamanatigi ye. Jamanatigi kɔrɔ Trump ka nin kiriko ɲangili baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛli bilalen don juillet kalo tile 11 ɲinan san n'o ka kan ka kɛ tile damadɔ ka kɔn a ka bɛrɛbɛrɛlitɔn n'o ye parti républicain ka kɔn olu ka a sugandili ɲɛ i n'a fɔ u ka cɛbɔ
jamanatigisigi kalata la nin tun ye VOA ka lasilikɛla Scott Storm ka laseliw ye VOA banbara tɔgɔ la Mariam Traoré